An bɛ foli ni tanuni k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na aw minnu ni a bɛ ka an lajɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'aw bɛ Onde Tele o Jabaranin so sanfɛla de la an bɛ juillet kalo tile 30 la san 2023 kunnafoni ni ale wagati seli juillet kalo tile 27 ka taa se a 28 ma irisi olu ka sommet tako filanan o daminɛna n'a bɛ fɔ o ma ko sommet Iris Afrique ni o kɛra Saint Petersburg irisi jamana yɛrɛ kan min an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale tun bɛ a kɛnɛ kan wa ɲinɛ kuma o tun bɛ fɛn min kan o de bɛn lakana ani yiriwa o bɛ se ka sabati cogoya min na juillet kalo tile 27 an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale ni Burkina jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ale ni o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u ka o kuma ninnu tun bɛ ka bɔ fɛn min kan o de ni jamana kofɔlen fila o bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na walasa o bɛ se ka banbagaciw ka olu kɛlɛ ka bɔ u ka yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ fana min ye irisi jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ Vladimir Poutine ale ka laseli kɔnɔ ni o kɛra juillet kalo tile 27 la a y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ kalo 3 fo ka taa se kalo 4 o ɲɔgɔnna ma ko a bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin farafinna jamana 6 ɲɔgɔn ma ni o bɛ taga kɛ sɛnɛkɛfɛnw ye k'a di olu ma fu la ni o jamana kofɔlenw na Mali, Burkina Faso, Somali, Zimbabwe, République africaine ani ka fara Eritrea kan wa k'a bɛ na ni tɔni hakɛya minnu ta ka di ni jamana kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma k'o bɛ se ka taa tɔni 25 fo ka taa se tɔni 50 hakɛya de ma mais ni sommet in yɛrɛ fana ye farafinna jamana hakɛya minnu tun bɛ a kɛnɛ kan ni o ye olu ɲɛmɔgɔ tun bɛ taga 49 ɲɔgɔnna la an ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ɲangini taara ka ɲɛsin olu ma ni o kɛra américain fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko trésor américain ni ka u ka sɔrɔ ka o minɛ u la ko fo OFAC mɔgɔ olu ka yamaruya di walasa o bɛ se ka u ka sɔrɔ cogoya min na o mɔgɔ kofɔlenw cɛla min ye colonel Sadio Camara an ka jamana ministre an ka jamana lafasabaga o ministre ale bɛ a la ka fara général Alu Boyi Jara kan ani a sabanan o de ye colonel Adama Bagayogo ye ka daminɛ ɲinɛ san juin kalo la fo ka taa se juillet kalo wagati ma san 2023 moto 300 ɲɔgɔnna fiɲɛti tɛ minnu na olu de minɛna wa a yirala k'a fɔ fana Bamako meriba olu mɔgɔ fɛ ko mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni fiɲɛti tɛ olu ka moto la ko ni fɛn fɛn sɔrɔla k'u bɛ 2000 de sara a kun kɔrɔ ko sabula min fiɲɛti sɔngɔ yɛrɛ ko o ye 1200 nka ko a wagati a délai tɛmɛnen kɔfɛ ko ni mɔgɔ minnu bɛ yen ni tɛgɛ dara u kan k'u bɛ 2000 de sara dɔgɔkun 2 kɔnɔna ɲɔgɔnna la min ye banbagaci 70 olu fagara an ka jamana finitigilakaw olu fɛ mɔgɔ min ye o kunnafoni ka a lase o ye colonel Sulemani Danbele n'ale ye finitigilakaw ka kunnafoni di so o ɲɛmɔgɔba ye a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko juillet kalo tile 17 sɔgɔmada joona fɛ ko banbagaci mɔgɔ 22 ko olu de fagara finitigilakaw fɛ wa o cɛla fana ko moto 43 ko o tiɲɛna ni o baara ninnu o kɛra Bima ale ni Sani Sari o fanfɛla ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye kɔna o mara yɔrɔ dɔ ye a filanan dɔ o ye ko Farabugu min ye Farabugukaw fɛ yen nɔ banbagaci mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna olu fagara ani siganamɔgɔ 30 tɛgɛ dara olu kan ani moto 30 fana o tiɲɛna ani u bololaminɛw caman fana finitigilakaw olu sera ka o sɔrɔ o tɛmɛlen kɔfɛ fana min ye juillet kalo tile 24 sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 10 o wagati la ni o kɛra Molodo n'ale bɛ ɲɔnɔ o cercle fanfɛla de fɛ banbagaciw olu ye jan da bolimafɛn 2 ɲɛ ni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma nka o waleya ninnu an ka finitigilakaw olu sera ka wuli ka jɔ kɛ nka min an ka finitigilakaw mɔgɔw ka fanfɛla mɔgɔ 1 ale tanyala ani mɔgɔ 4 o joginna banbagaciw yɛrɛ ka fanfɛla la mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna o de sara ani u bololaminɛw caman o fana sera ka lasɔrɔ laseli ninnu mɔgɔ 70 ninnu cɛla an sera ka minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan minnu fagara banbagaciw ka fanfɛla fɛ o kɛra nin ye juillet kalo tile 28 tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 18 o wagati la an ka finitigilakaw ka sigiyɔrɔ min bɛ Mopti mara la n'a bɛ fɔ o yɔrɔ yɛrɛ ma ko Kwakuru cɛ marifatigi dɔw olu ye bingali wale ta ka ɲɛsin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma nka u tun bɛ nin bingali wale ninnu kɛ kuma min na o y'a sɔrɔ sinfilaka dɔw olu tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ la ka sara binna o sinfilaka dɔw kan sabula mɔgɔ dɔw olu tanyala ani dɔw bɛ olu sɛbɛkɔrɔ joginna
Ni dɔgɔkun in na a kun bolodalen do sina bɛ fo mɔgɔ fɛ ka tile 3 baara bila ka o kɛ hakili jiginna kabini juillet kalo tile 11 o kun ye baara bila sɛbɛn ka o kɛ ka ɲɛsin an ka jamana minisiriso dɔ ma min ka baara ɲɛsinnen do baarako yɛrɛ o koɲa ma. O tɛmɛnen kɔfɛ fana u ni an ka jamana marabaga dɔ olu ye ɲɔgɔn ye walasa a ko in bɛ se ka dan sira la cogoya min na ni o kuma ɲɔgɔnya kun fɔlɔ o kɛra kabini juillet kalo tile 20 ani fana dɔwɛrɛ fana tilala ka kɛ juillet kalo tile 24 o tɛmɛnen na. Kumaw caman o tɛmɛnen kɔfɛ bibi na a yirala k'a fɔ ko ni baarabila ninnu ko fɔ ka bɛn sira ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka min sina bɛ fo mɔgɔw yɛrɛ u ka laɲini kun ye fɛn min o kun ye laɲini 12 o kun bɛ ka grève kɛ ka da o de kan. O laɲini 12 olu cɛla an bɛ se ka min fɔ o dɔ ye ko bangi baarakɛla minnu bɛ ni dɔw minɛna ka u datugu kaso la olu ka se ka labila ani mɔgɔ minnu fana bɛ ni olu ye intérimaires ye entreprise la ko ka se ka jɔyɔrɔ di olu ma baara ka di u ma ni décembre kalo tile 31 san 2024 o nata la ani fana dɔwɛrɛ minnu bɛ yen nɔ tuguni ni o ye mɔgɔ dɔw ye minnu gɛnna ka bɔ u ka baarakɛyɔrɔ la ka sɔrɔ kun tɛ a la ka se ka olu sigi u nɔ na. OS ale kun ye jagokɛla Côte d'Ivoire jamana kan a dugu dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Divo nka ale ka jagofɛnw o dafirilen a bolo ale y'a ɲini a terikɛ dɔ fɛ o ka se ka marifa k'o di a ma ni terikɛ ye marifa dɔ d'a ma n'a ye o san u bolo 6000 o ɲɔgɔnna la marifa sɔrɔlen dɔgɔkun 2 tɛmɛnen kɔfɛ a ye a kun ɲɛsin Mali la ni ka kɛ bingali wale ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Juillet kalo tile 18 o tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 20 o wagati la a ye musolaka dɔw ka auto fe la a ka mobili kɔnɔ ni ka don o ka mobili kɔnɔ ka marifa da ɲɛsin a ma ko fo a ka wari di a ma n'a ye o ka saki minɛ a ye 60 ɲɔgɔnna ka o de bɔ o ka saki kɔnɔ ni ka tila k'a ta. O waleya ninnu kɛra Médinakura u ka rond-point dɔ fanfɛla de la n'a bɛ fɔ o ma ko Palestine ni ale bɛ Gabriel Touré o masurunya. O tɛmɛnen kɔfɛ ni musolaka in ale y'a kun ɲɛsin Kɛnsanbugu au commissariat de police ma ni o yɔrɔ in tɔgɔkɔrɔ o ye 3e arrondissement ale taara ka jalakili sɛbɛn ka o don o yɔrɔ kofɔlen na. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye Kɛnsanbugu commissariat de police mɔgɔw olu ka patrouille senfɛ u tagara bɔ OS kan Bagadaji ni ale kun bɛ drogue san na yɔrɔ kofɔlen na bibi na a bɛ finitigilakaw ka bolo kan wa juillet kalo tile 20 o tɛmɛnen na ko mandat de dépôt o dara kan. Coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali ale ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye minnu ka baara ɲɛsinnen do kalafili olu koɲa ma. Araba tɛmɛnen juillet kalo tile 26 olu ye laɲini dɔ kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana gouvernement ma. O laɲini kɔnɔ u ye a ladɔnniya k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ référendum ko o jaabi bɔra kabini juillet kalo tile 21 na ko wagati sera min ye an ka jamana marabagaw ye u ka se ka kalafili yɛrɛ ko ka o wagati ɲɛfɔ jamanadenw ye wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ bɛna u kanbɔ kalafili la ko walasa u bɛ se ka u ka labɛnw sabati cogo min. Tunisie ale ni Libi o dancɛ o ni ɲɔgɔn cɛ tunkaranke mɔgɔ 400 ɲɔgɔnna olu kun bɛ degun na nka bibi na baɲumankɛ tɔn mɔgɔ 2 olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma ni o cɛla o dɔ ye UNICEF ye o ye ji ani dumuni ka fara fɛn wɛrɛw fana kan k'o ta k'a di o ma. Ni ye a siɲɛ 5 ye Niger jamana kan fanga dafiri o ka kɛ ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma juillet kalo tile 26 tɛmɛnen ka a dugu jɛ a 27 la min ye finitigilakan mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna Niger jamana kan olu ye fanga dafiri k'a kɛ Mohamed Bazoum na ni u ye a kunnafoni jɛnsɛ u ka jabaraniso olu sanfɛla la k'o sababuya kɛ ko banbagaci kɛlɛ ko o cɛra u ka jamana na. An lamɛnbagaw an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka o fara ɲɔgɔn kan o kɛra nin an b'aw fo ka waleɲumandɔn dantɛ foli min na aw ka lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ Ala ka bɛn ni basigi ka o sabati an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma.